Malo da ka gɛlɛn. Olu dɔɔnin bɛ sɔrɔ i bolo ka kɛ tan. Ee, bolo ja sisan, mun de b'o kɛ? Ee, Amadu b'o kɛ. A ba gɛlɛya de b'a la k'a fara corona virus ko kan, ni ba gɛlɛya de bɛ jamana kan. Baba, ne ka bɔ. K'a sera. Ne y'a fɔ a ɲɛna, n k'a ka jugu ye. Kɛra cogo cogo a ka di. Hali n'o sara ne la. Ni tuma sisa ko yɛrɛ, gouvernement mɔgɔw ko ko ka sisa. Réseau fara. Kɔnɔ ja wagati ma kɛ ɲɛna, ne de bɛ n da la don o don. Ne ka dunya kuma bɛnnen don e da la. A bɛnnen don i da la. O tuma ni ne dunan se kuma ne pɛrɛsi min bɛ sɔrɔ a. O ne ka kɛ o ye ala ka kɛ o b'a sɔrɔ ka kɛ o tun tɛ kɛ o ye ala de ka kɛ. Ma ne tun yɛrɛ fɛ e bɛ se kuma kɛ ten ne bɛna taa da sunɔgɔba yɛrɛ de. O tɛrɛ o tɛrɛ e lawuli k'i fɛrɛ mun ye a ma fɛn ɲɛna k'e ka yɔrɔ de jɔsi a. Kuma caman de bɛ ka na n'an dusu labɔ dɛ. Jii ala jii. I bɛ ka tila ka kuma caya de yan n ka kɔrɔtɔ yɔrɔ jɔsi ba. Non, sokɔnɔ yɛrɛ jɔ fɛn nege tɛ kɛ min na. N'an cɛ n ka kɔrɔtɔ bɛ nɔgɔ fɛnɛ kun. Ne yɛrɛ tɛ ka foyi faamuya a ti yɛrɛ ka ko la. Ne kumar'o fɛ so o y'a da de layɛlɛ ne la sa n'a fɔ ka tigɛ da ne kulo kɔrɔ. Ee Tarawele yɛrɛ den o yɛrɛ de t'an ka dabaliya ba minɛ. O fitinin tun bɛ mɔgɔ senkɔrɔ e k'o kɔrɔbaya cogo lajɛ. A y'a banna dɛ. Sisan denw i b'a i hakili b'a la ko min ma se ko ma dɛ i bɛ taa sɔrɔ o de bɛ ka koba kɛ. Hee a y'a juguya la dɛ. Kabako n'i yɛrɛ ye miiri diɲɛ taabolo ma ka tila k'i miiri diɲɛ denw ma ayi i b'i sigi dɔrɔn ayi i tɛ jɔ. Kɔnɔ da wali den na ne ka ɛ ala. Et puis o yɛrɛ fɛnɛ si tɛ ka tɔɔrɔ dɛ, foyi yɛrɛ tɛ k'an faga fo luwanze jala ninnu. Ne yɛrɛ ye miiri luwanze ninnu na, e Segu e ka taa voyage la ni n ka kalo kelen juru ye, o yɛrɛ tɛ dabalibanko ye. Fo vieux mun b'a dɔgɔkɛ bila ko f'o ka ne faga n ka du nɔfɛ, n ta ye n ka du ye ka tila k'an faga nɔfɛ n ka juru b'i la, walahi o tɛ se ka kɛ. Nka bi kɔni yan fo ko dɔ de ka kɛ, walahi o tɛ se ka kɛ o. I i i n'a fɔra hali luwanze ɲuman o tɛ se ka so wari sara, kabako don. Ɔ nin ye si bin n'a to bɔ minɛn kɔnɔ sisan. A cɛ Keyita. Segu a ka to dɛ, a ka to na yan. Payi an tɛ somɔgɔw bɛɛ haba. Ne ma fili n ko nin natɔ ka bɔ voyage la kɛ. Tabarikala. Segu i taara ka sɔrɔ n ka kalo kelen de juru b'i la, i hakili b'a la. Kana to i ka so kɔnɔ cogo si n'i ma n ka kalo kelen di. N tɛ maa si de to yen, luwanze kɔ n'a ɲɛ n tɛ maa to yen. Awɔ. A mɔgɔ bɛ na fɔlɔ. Ne mago t'o la. E n'o ye min Keyita, e n'o ye min. E mɔgɔ bɛ kɛnɛ kɛmɛ voyage la sisan n'a minɛ i ma olu ma fɔlɔ ko n kɛ na ko wuli ko n wuli ko kuma ye. Ne ko n ka so wari de, n ka so wari. Y'a lɔn i ka wuli in na mɛ kɛ a to n kɛ n'a minɛ i bila olu ma fɔlɔ. I tɛ to n ka so kɔnɔ ni n ka so wari tɛ. Keyita. E tɛ dɛ, vieux mun bɛ yan nɔ o dɔgɔkɛ o ye bese ta n kama yan ko f'a k'an faga. E wo ale wo n tɛ maa si to yen ni n ka wari tɛ. I ka da ka sunɔgɔ n ka so kɔnɔ wari de. O ye baasi tɛ Keyita, i la wuli wuli ditɔ i ma. N n'a bila yen nɔ, n bɛ bɔ lawuli di i ma. N kɔni bɛ mun f'i ɲɛna, aw yɛrɛ ta nin t'a la juguman ye koyi. I hakili n denkɛ kɛ, n denkɛ n fatɔma. I fatɔma ne. Ko n fatɔma fɛnɛ ma dɔ wɛrɛ kɛ, a ma jamana mɔgɔ sɛbɛn ɲini, a ma foyi de kɛ, fo n yɛrɛ terikɛ Tarawele i hakili b'o la dɛ. Kɛni kɛni. Ala ala n fatɔma bɛ ne faga. Den kɛra tɛ. Fayi o yɛrɛ de ko don, a ye kɔnɔ da o denmuso de la k'an faga k'an ɲɛnama su don dugu jukɔrɔ. Alahu akibaru, a ka haramu Keyita, n n'a f'i ye Keyita. Depuis ni denkɛ ni n'a kɛnɛ a wala siraba min yɔrɔ la Keyita, n n'a f'i ye k'a sɔnna ko bɛɛ ma sa Keyita. Ala Keyita. E sigi ne y'o f'e ɲɛna, n'a ye kɔnɔ da la n'a ye taara siraba min na n y'o f'i ye. Keyita n n'o de f'i ye sa, mɔgɔ bɛ ne don siraba min na, e sɔnna ko bɛɛ ma, diɲɛlatigɛ ko o ko ye, i bɛ siraba min kɛ. A ka haramu a b'a kɛ. Ça fait e fɛnɛ b'a min quoi. Ayi a daji tu a daji tu. Fu n kɔni tɛ dɔwɛrɛ kɔni dɔn, i gɛlɛya n ka so wari i k'a ɲini ka di yan. N'i ye nana ni n ka so wari ye o de bɛ diya ye. Mais n b'a dɔn cɛnin in ta kɔni walahi ne ma taa fangaw wele ka n'a kama ka polisiw bila la ka convocation tigɛ k'a d'a ma, ne m'o kɛ cɛnin in na walahi a ɲɛnama tɛ. N'o f'i ye sa, kɛnɛ dɔrɔminɛ ni mɔgɔ in la olu kelen. N'o ayi bɛ dɔrɔminɛ kɛ. Ne dɔwɛrɛ f'i ye kɔni. I ka e b'a fɔ e bɛ communication di cɛ jumɛn de ma dɛ. Ayi e ko tɛ sa. N kan bɛ n kɔrɔmuso denkɛ den bɛnkɛ den de ma. Fɛn bɛɛ kun ta ka da la fo b'a communication di ne ma. N'o a su tɛ. N y'a f'i ye cogoya min na Segu. I b'i gɛlɛya. Fɔnima yɛrɛ. E k'a ɲɛɲini. Fɔnima yɛrɛ tɛ sigi la de quoi. A bɔlen tuguni na Fɔnima tɛ sigi la, ne yɛrɛ watɔ. Fɔnima tɛ sigi la. N bɛ kelen bɛɛ de f'i ɲɛna. N'i nana convocation ne kama don o don wala su tɛ ban côté la. I b'i jɔ ko wari. Ayi jɔ n bɛ na so kɔnɔ sa, n bɛ bɔ k'i sɔrɔ a sanfɛ. Salam alaikum Keyita. An tile Keyita. Ba. A ka di. Tarawele. Tuguni ya. Keyita. Ah Keita. Tarawele. An ce. Nba. Denbaya. An ce. Ah an so. Keita, Keita, sabali, Keita, sabali sa. Keita, sabali sa. Manifin, manifin, manifin bɛ deli, manifin bɛ sɔn. E b'i woloden kelen ni kɛ k'o bila kɔlɔn kɔnɔ. E ala ala ma kɛmɛ wɛrɛ nɔgɔya i b'i cɛnin kelen kɔ. Kana nin kɛ sa Keita. N jɛn'a kɔ, n jɛn'a kɔ. Maa o maa n'i bɛ degun ta ka kɔlɔlɔ ta k'a lase n ma, walahi n bɛ jɛ. N jɛnna. Keita, Keita, sabali, Keita. E ni ne ye ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ Keita. Depuis an denmisɛnnin ma fo sisan. Kosɛbɛ, kosɛbɛ. Halisa e ni ne an bɛ taa misiri la ɲɔgɔn fɛ. Awɔ. Ne se ka se bɔ kɔnɔkɔrɔ kelen nɔfɛ sa Keita k'e bɛ ban sa. Ɛɛ tiɲɛ na Tarawele, n tɛ ban i bolo. Nka i bɛ mun fɔ i den ye, a fɔ a ɲɛna dɛ. A ye kɔnɔ min ta, a ordonnance, a fini, a dumuni, a ji, a k'i jɔ n'a ye. Ne ka dɔrɔmɛ 2 a tɛ bɔ ka don a da. I bɛ t'i jɔ k'i kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔlankolon. Fa de bɛ la. Ne ka dɔrɔmɛ 2 tɛ taa da fɛ dɛ. A fɔ a ɲɛna. Wa n'a m'a kɛ, n b'a ba gɛn ka d'a kan. K'a bila ka taa kɛnɛ ma. N b'a kɛ. Sumala i ye kuma mɛn? I fa ka kuma mɛn wa? N y'a mɛn, n y'a mɛn. Ee Keita, o tɛ baasi. Bi denw kɔni, ee Keita, nin bɛ kɛ sa Keita. Ee accident, accident ninnu, kamalennin yɛrɛ ko ten tɔ. Sumayila, ee fɛɛrɛ kɛ i ka don i ka so kɔnɔ. I ka so kɔnɔ, i y'a N bɛ mɛn? accident don. Awɔ. Ne kɔni ma dɔwɛrɛ fɔ Tarawele. Awɔ. A fɔ a ɲɛna. So kɔni, o b'a ye. Mais k'a fɔ a ɲɛna k'a d'a kan, a k'i jɔ n'a dépense ye dɛ. Ne ka dɔrɔmɛ 1 a tɛ k'a la. Hali ni n ka tigɛ bɔlini falen n ka malo la ka bɔ n'a ye, n b'a kan tigɛ. A tɛ kɛ ne ka so kɔnɔ. Mun kun bɛ ne fɛ, o de kun y'o ye Tarawele. Bilayi manifin, manifin, man ko n ko bamananw bɛ kuma dɔ fɔ quoi, ko den jigi ye fa ye, fa jigi ye ba ye. Ee den, ee ni kamalennin ma wari sɔrɔ Keita, e bɛ yan nɔ. N jigi tɛ nin ye, ne tɛ yan, wa a tɛ kɛ n ɲɛna, n ta t'a la. Ah Keita, i ka ko ka gɛlɛn dɛ. Ne ye n ta de f'i ye. Kuma min kun bɛ ne fɛ k'a f'i ye, nin de a banna. Ayiwa, problème t'a la Keita, n'i ko ten tɔ, a Sumayila kɔni bɛ to yan nɔ. Ee wa n ye kuma min fɔ a b'a nɔ la dɛ. O bɛɛ b'i n'ale de cɛ. N ka 2000 semaine na ani n ka 12,000 kalo la. A ka kɛ ten tɔ, i y'a mɛn Keita? N bɛ taa n bolo numankuru yɛrɛ bɛ ka n ŋɔɲɛ o. N bɛ taa. K'i i mun? Numankuru kɛ. Ee o ye wari bɔ de ye. N y'o f'i ye, K'a labɔ ko n droite, n droite, n droite bɛ ka n ŋɔɲɛ, droite. Ee i tɛ foyi, i tɛ foyi dɔn ko la, i bɛ k'i mɔgɔlankolon. Oui. Eh, e mɔra a kɔgɔra sɛ dun jɛgɛ dun ma sa. Cɛ o filɛ mais e yɛrɛ musobakɔnɔtɔ e ɲini dɔ i tɛ foli kɛ fɔlɔ. An sɔgɔma kɔ. Baba. N diminen de don a to n y'a fɔ. Ɔ aa ɲɛfɔ. Eh, kabini tile kabini e taara voyage la fo tile an ma sɛ dun an ma jɛgɛ dun an tɛ ka fosi fosi dun ou bien i bɛ ka siran i ka luwanse i ka sotigi ɲɛ de. I hakili sigi sa mɔgɔ bɛɛ bɛ bɔ voyage la ka na foyi tɛ girin girin na o. Sɛ ko a bɛ ɲɛnabɔ n'Ala sɔnna ma. Mais ne de bolo ko n'i nana bɔ sɛ voyage la k'i ma i sɛ ne bolo. O ye dugawu kɛ a bɛ ɲɛnabɔ. Oji, oji. Ouais, frère. An ka cɛ pardon dɛ. E an ka cɛ b'a dɔn tarapu gɛlɛmanba dɔ de bɛ yan. Kaka. Walahi an ka cɛ. Ah, tarapu Cɛ b'a jumɛn? dɔn ma an ye kɔnɔ da ladi fɔ a la cɛ an ka cɛ gɛlɛya yɛrɛ de bɛ yen dɛrɛmɛ tɛ n kun walahi an ka cɛ n'i ma solution ɲini a ma ɲi walahi. Cɛ an ka cɛ wɛ. Ɔn. Non, cɛ cɛbakɔrɔ filɛ vraiment an tɛ ka ban ka cɛ. A cɛ an bɛ ko dɔ la yen cɛ han ko dɔ la yen ko dɔ la yen ka cɛ. Mais gɛlɛya bɛ minɛ cogo di ka saga baden to facɛ bolo an ka cɛ. Ala n'an ka fila jɔ dɔrɔn. Yɔrɔ dɔ y'an cɛ. Ɔn. Non an ka cɛ an ka saga ninnu problème foyi t'a la an ka cɛ. Bɛɛ. An ka la n'a kɛra kumaba kelen ye. Non, cɛ an ka fila kɛ wɛ. Voilà ayi non a ka cɛ kelen ka ɲi. Ah. Cɛ Alexa ko ma nɔgɔn dɛ. Ah, N d'accord. m'a fɔ ma kelen ka ɲi quoi. Waati an ka kɛ ten. Voilà. D'accord. A bɛ i n'a fɔ kɔngɔ bɛ ne la. Han? N N fatoma batara den hali k'i hakili to n ka sagaw la ka ji d'u ma ka dumuni a t'o fɛnɛ kɛ. Nka n kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn kɔni. A b'i jija a yɛrɛ ye yan. I ta bɛ n kɔnɔ o ni mɔgɔ tɛ fila ye. Walahi. A tɛ se ka kɛ o. Ayi, tɛ se ka kɛ tan. Ee, aa, tɛ se ka kɛ. Ayi, ayi, ayi. Ne ka saga kun ye sagaden 6 bi. Sigida bɛɛ b'a dɔn. Ne ka saga finman. Ayi, ayi, tɛ se ka kɛ. Ɛɛ, Segu, Segu, Segu tɛ wa? Ah, an tɛ. Ɛɛ, Segu, e sigilen filɛ nin yɔrɔ la yan. Ne ka saga bɛ nin yɔrɔ la yan. Ne ka saga ye sagaden 6 de. Kelen ye ne ka saga jɔ Segu. Segu, e k'a ɲɛfɔ ne ye ka nin sɔrɔ. Keyita, dibi n kɔni fɛ yen. I n'an M'o mɛn, m'o mɛn, m'o mɛn, m'o mɛn. Nka i ma mɔgɔ ye ka tɛmɛ n'a ye. Mɛ Keyita, kɛnɛ ma ɲininka saga ko kuma rɔ. Ee, ayi, Segu, o tɛ se ka kɛ. I bɛ n ka du kɔnɔ, i sigilen bɛ du cɛmancɛ la, n ka saga bɛ tunu, ko ne ka ne ɲininka o la. Ne dun donna n ka so kɔnɔ sa ka n ka saga dafalen to k'i sigilen to yan. Keyita, n bɛ mun f'i ye? N na peseya i bolo. N na subahana peseya i bolo. Ko bɛ kɛ ɲɛdɔn. E su ne su. Keyita, ko suko fana wa? Ne ta ye n ka saga ye wa? Olu de ta ye ne ka saga. Jɔn de y'a suɲɛ Keyita? N kɔni ta, n t'a dɔn mɔgɔ min t'a suɲɛ dɛ, mɛ n'a kɔni bɔra. Aa, ne mun ne mun f'i ɲɛna, e kɔni, e ni ne, an b'an ka ɲɔgɔn janfa fewu fewu. E ye maninka ye, ne ye maninka ye. Nka n bɛ mun f'i ɲɛna, kana n janfa dɛ. Ne kɔni, a ka di ne ye, mɔgɔ min ye n ka saga suɲɛ, a tigi ka ye. Kɔnɔ tɛ, n bɛ taa tigi don boli belebeleba kɔrɔ. Dugu bamanan boliba de, n bɛ taa don yen nɔ. Ou bien n bɛ taa n'a ye maninka la boliba la. U b'a don k'a tigi faga. Awɔ, o bɛ kɛ. Keyita. Ɔhɔn. Keyita, kana wa o kɛ, a ko ɲɛɲini. N bɛ min f'i ye, a ko ɲɛɲini, a ko ɲɛɲini. Ɔ, mɛ n b'a ɲɛɲini cogo di? Ne bɛ ka mun f'i ɲɛna? N ka saga ko tɛ bila tan dɛ. A tɛ bila tan fo ko ka bɔ a la. Keyita, n n'o de f'i ye, n ko saga ko bɛ kɛ ɲɛdɔn. I bɔ a lahara, ne bɔ a lahara. Keyita, o ko min na, i t'o ko bila. Ne t'a bila. N ta de ye n ka saga ye. A ye n ka saga ko ɲɛɲini. N'a ma ɲɛɲini, walahi, n bɛ dɔ bɔ n k'o faga. Ne m'a kɛ. A saga ko kɔni, ne kɔni, Keyita, ne da t'a rɔ bi, n da t'a rɔ sini. Ne kɔni, ne bɔ, ne da t'a rɔ dɛ. N'i yɛrɛ ye kolokolo ye, walahi, ni ne ka saga ma ye, ko kura bɛ bɔ a la bi. Walahi, ko kura bɛ bɔ a la.